danbe to ala. Saya t'i danbe to ala. Ahan, saya t'i danbe to ala. Saya t'i danbe to ala. Iye ni ye miiri ba hawa la, Aliyu bamuso ba hawa la, Kɛngɛ bamuso hawa ko don, Bayama bamuso hawa ko don, Mamuru bamuso hawa, Sira bamuso hawa ko don, Balatu bamuso hawa ko don, Kasimu bamuso hawa, Yaya bamuso hawa ko don, Mamudu bamuso hawa ko don, Jafili bamuso hawa, Sirisa bamuso hawa ko don, saya t'i danbe to ala. Saya t'i danbe to ala. Ni ye miiri ba hawa la, Banjugu woloden hawa ko don, Baba wolo hawa, Daramani furumuso hawa ko don, ko Adama furumuso hawa ko don, Seyidu furumuso hawa, saya t'i danbe to ala. Saya t'i danbe to ala. Ni ne ye miiri ba hawa la, Sɛnɛbu furumuso hawa ko don, Bawumu furumuso hawa, Mi furumuso hawa ko don, saya t'i danbe to ala. Saya t'i danbe to ala. Hawa Sidibe, e ala ne ka Hawa Sidibe. Hawa Sidibe, jigi t'anw jigiya Hawa Sidibe. Ko Hawa Sidibe, bangatɔw jigiya Hawa Sidibe. Hawa Sidibe, kabako muso don Hawa Sidibe. Hawa Sidibe, dalilu tigi don Hawa Sidibe. Ko Hawa Sidibe, saya sera anw ba Hawa ma Aliyu woloba Sidibe Hawa fatura, saya t'i danbe to ala. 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 Walayi saya t'i danbe to ala. Hawa Sidibe, saya sera anw ba Hawa ma Aliyu woloba Hawa Sidibe fatura, saya t'i danbe to ala. Saya t'i danbe to ala. Walayi ni ye miiri ba Hawa. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله أسلموا an bɛ Ala fo ka Ala barika da ka Ala waleɲuman dɔn. Bi wulada in na, ni Ala sɔnna, ka bɛn le 29 dixième mois 2017, nanzara kalo tile 29, san kalo 10nan, san 2017, an bi Mali la, an bi Joyila cercle la, an bi Ngolobugu commune na, dugu la min ye Sirakɔrɔ Jadala ye. Alhamdulillah, an bɛ dugu so kɔfɛ kaburudo la. Aw balimakɛ a n'aw denkɛ n'a ka kalanden, n'o ye Ali Sangare. Bi wulada in na, an sigilen bɛ tasibila kɛnɛ kan, an sigilen bɛ miiri kɛnɛ kan, an sigilen bɛ dugawu kɛnɛ kan, an sigilen bɛ ziyara kɛnɛ kan, ka na an ɲɛ da an bamuso sanuma kan, n'o ye Awa Sidibe ye. Alhamdulillah, Ala ka wele y'a sɔrɔ, n'o ye saya ye, saya min di maa si to yen. Ala ka kuma don, a dalen bɛ bɔgɔmugu la yan. Ala sɔnna, ayiwa, mɛ kalo tile 8, san 2006, l'an 2006, Ala ka wele y'a sɔrɔ, n'o ye saya ye. O tuma an nana a da yan mɛ kalo tile 9, le 9 mai 2006, an nana a da nin yɔrɔ in na yan. K'a daminɛ 2006 la fo ka taa se 2017 ma, alhamdulillah, Awa ye san 11 kɛ kaburu bɔgɔ la. O tuma bi n k'an bɛna an se jɔ a la, ka na an ɲɛ d'a kan, ka na dakuruɲɛ fila foli k'a la, ka na tasibila k'a ye, ka na dugawu k'a ye, ka tila ka dugawu ɲini fana Ala fɛ ni a yɛrɛ hɔrɔma ye, a n'a ka ɲumanya ye, a n'a ka waledeladon, a n'a ka furu bonya, a n'a ka dugu dilanli, a n'a ka dugu kalali, ayiwa, a n'a ka hinɛ n'a ka makari ye. Dɔw b'a fɔ ko ziyara k'a ti bɛn, dɔw ko k'a bɛ bɛn. Bon, ni ɲɛnamaya kɛra fiti waleya ɲɛnamaya ye, o ye diinɛ jumɛn taabolo ye? Ani mɔgɔ min jɛra diɲɛ na miniti 2, ɛri 1, ayiwa, tile 2, ayiwa, kalo 1, san 1, e n'o farala ɲɔgɔn na saya fɛ, saya bɛ tila ka na e yɛrɛ minɛ. Yɔrɔ ka n'e minɛ a ta a ye min minɛ ka bɔ i bolo n'i tora ka t'i sen jɔ o la i bɛ s'o ma o b'a sɔrɔ i ma malo o ye tiɲɛ ye dɛ o tuma n'an ma suw kosuma n'an ma gɛrɛ suw la n'an ma taa bɔ suw ye o tuma o b'an ɲina ala ko yɛrɛ kɔ n'an nana yan o b'an bɛɛ miiri jigin bi an ba la a bɛ tila k'an miiri jigin fana ayiwa an yɛrɛw ka saya la a bɛ tila ka e yɛrɛ miiri jigin fana i ka maa min bɛ dingɛ na kaburudo la dugu dɔ la walima diɲɛ fan dɔ la a bɛ miiri jigin o yɛrɛ la nka n'an ma na dun e miiri t'i ta ye ne bɛ ɲinɛ n ta yɛrɛ kɔ o tuma an ka nali ye waleɲumandɔn dɔ ye ka barikada kɛ ka tila ka ala fo ala ka jarabi kan ala y'an ba d'an ma ala ni ce wa ala y'an ba minɛ an na ala ni ce muso min fatura fatulen Sirakɔrɔ n'a mara bɛɛ dugutigilaka bɛɛ ko dugudenw ma muso min salen filɛ Awa Sidibe dugu tɛ maa si bɔ a tɔgɔ la bɛɛ ka bɔ i yɛrɛ ye bɛɛ an kana jɛ an ka su don sabu a y'a kɛ bɛɛ ɲɛ bɛɛ y'o dɔn parce que ni mɔgɔ sara burusɔrɔ dugu ninnu na duguw bɛ mɔgɔw labɔ de ayiwa mɔgɔ fila fila ka bɔ duguw la ko nin ye dugu in ciden ye mais yan dugu mara bɛɛ ko bɛɛ ka na an ka jɛ ka janaja kɛ mɔgɔw ma ko kɛnɛ si ka dugu in kɔnɔ yan o tuma a den de ye anw ye o tuma se t'anw ye nka an bɛna an sen jɔ an ba la k'an ɲɛ d'a kan ka na foli k'a la ka na dugawu k'a ye ka tila k'a ɲini ala fɛ fana a yɛrɛ ye furukɛ bonya min kɛ a ye waliden ladon min kɛ mɔgɔw bɛ ka ɲumanya minnu fɔ ayiwa ala yɛrɛ bɛ minnu dɔn a la n'an olu dɔn ka ala deli n'olu hɔrɔma ye bi a balimakɛ Ali Sangare ayiwa a n'an balimakɛ Yaya Fɔma a n'an balimakɛ Abubakar Sidibe ayiwa ani n yɛrɛ dɔgɔkɛ Abudu Sangare an nana ka n'an ɲɛ da an ba kan ka na foli k'a la ka na dugawu k'a ye ka dugawu ɲini a fɛ nin sigiyɔrɔ in na n b'a ɲini silamɛw fɛ an ka kulu walaw kala siɲɛ saba an ba Hawa Sidibe ye ani taaba silamɛ su bɛɛ ye diɲɛ bɛɛ o kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka an bɛna ko minnu bɛ min na bɛɛ b'i ta don an bɛ jɛ ka fatiya ta ni ala sɔnna awa t'a dilan dɛ ala de b'a dilan kosɔn kosɔn bɛ ko la dɛ sabu ala ko nous avons établi la terre, les cieux et ceux qui sont entre eux à cause du prophète Mohammed. Anw yɛrɛ nana yan nɔ Hawa de kosɔn wa ala yɛrɛ de kosɔn awa ye anw bange o tuma anw fana nana ala deli o awa kama o tuma ala k'an yɛrɛ mago to ikhlas kul wallahu siɲɛ saba bismillahir rahmanir rahim qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad bismillahir rahmanir rahim qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad bismillahir rahmanir rahim qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya rabbi ala ka hinɛ s'an ma ala ka hinɛ s'an ma ala ka jigiyɔrɔ ɲa an ko kiti min na ala k'o nɔgɔya an bɛ taa jɛ min ma ala k'o nɔgɔya ala k'an yɛrɛw ɲa k'an ka don kɔnɔ sallallahu rasulillah amin amin amin.